Mun bɛna f'i ɲɛna ko selikɛ waati sera kɛ n ka so wari n ka so wari a dan tigɛ so wari jumɛn yanni k'a fɔ ko seri i tɛ so wari di fɔlɔ n ka so wari dan a dan tigɛ wa kelen min yɛrɛ bɔra la a farala yafa ma i jɔ ne tun bɛna taa se bitali a farala kan a bɛ bɔ sa a bɛ bɔ Jabaju Jala mata doko jala mata Najuna eso ina mana di yogo de do naji muya ni chorota sala na jama elaji muya elaji kina ko yako ni kasa mali elaji tara mungende na naji yogo de do mine etani Typhoon officiel ici. La magie du cinéma africain. Vous pouvez ça. Ni yɛrɛ bɛ sigi nin kɔnɔ ta ali ma jira ɲɔgɔn ye i bɛ nin ta ka nin bila nin kɔnɔ ta e tɛ nin finman ninnu woroma ka bɔ nin na wa baarakɔrɔkɛ ka di nin den nin ye sa e kana foyi fɔ a ɲɛ jara nin kɔ nse Azani? Naam. Sira? Aba. Sama kau tu? Masuk. Ala ka bino wa. Ala ka heda ki. Amin. Ala ka sababu man dia. Amin. Ala ka anta fanga dia. Amin. Ma. Na? Na me go be fa mo do ta baroro la me fa ta woro la je wo. Bana yero. Tawo. On yame. On me sira dima. Ala ka egere sige. Amin. Ala ka heda ki yi. Eto obe ko yoro mina ala ka esoro yi. Amin. On yame on be sira dima. Efo. Ma. Ala ka sige ni enyi mai. Amin ya rabbi. Me da. Ala ka barika do ala ku. Ara Ani deni nuke ani naji nye joyoro e koi. Woro ka jugu ni mana ko ni ma de. Ade be kara dusu ma deta. Wala e abenya. Ma, clavo que, ¿cómo que bueno clavo? Clavo ya. No, Wala, wala, aja ya fue na ko, ko wasilin bora susrala. Wala, ne wala fa muy sisa ko libe la ke ko ko dipseni. Wala, kai na. Ni wa ko ngera bwana. Aha, o jara ko sibenda. Me clavo ka ya fa mo mena fina mo selikɛ waati sera kɛ n ka so wari n ka so wari a dan tigɛ so wari jumɛn yanni k'a fɔ ko seri i tɛ so wari di fɔlɔ n ka so wari dan a dan tigɛ wa kelen min yɛrɛ bɔra la a farala yafa ma i jɔ ne tun bɛna taa se bitali a farala kan E kira ko disigati e kana kuma naji fɛ sa Laji bɛ taa ni. Kana kuma naji fɛ. Ayo ye seri. Bɛɛ bɛ ɲini ka gosi. Ni seri. Ali seri eri ma se fɔlɔ. Aja o yɛrɛ maga ye nin ko in na. I bɛ taa ni ko o yɛrɛ maga nin ko in na k'a ka taa seli o sera ko. Naji i bɛ nin kuma fɛ. N ka wari dan tɛ an ka so sara. Aja disigati an bɛ ka min fɛ ɲɛna k'i kana kuma naji. Yafa ma. N ka seliko kuma n ka mɛn dɔ da. Aja disigati an bɛ fɛ hakɛ munumunu dɔɔni. N ka da kana ko n ka seliko kuma la tuguni dɛ. Aja da bi ma. Kira ko. An bɛ fɛ hakɛ munumunu dɔɔni dɛ k'o disigati don. A tɛ nin yan. A tɛ nin e ma deli ka denmisɛnniya jala waati min na. Non mais a bɛ ka kojuguba de kɔlɔkɔlɔ to in kɔnɔ tan dɛ. Mɔgɔ jara bɛ nin na Naji, e fana ka sabali sa Naji. Layi. E fana tɛ kuma ba. N ka so wari bɛ dan tigɛ wa a tɛ dan tigɛ. Yafa ma. Layi wa kelen min tun bɔra la a farala a y'a mɛn. Kirago.
Kira ko, an bɛ ka min fɛ yen, e bɛ t'e sigi e ka salon nin kɔnɔ kɛ, e ka télévision nin bila la kɛ, e comporter ɲɛnama a y'a mɛn wa? Walayi Laji, i ma muso furu ka bɔ wa muso bɔ fɔlɔ? An ye kuma min fɔ i ɲɛna, e kana kuma Naji fɛ. Muso ɲɛnama foyi t'i bolo ka bɔ wa muso bɔ? Ne bɛ sedi ta misiri la n'o tɛ ale ma n sɔrɔ misiri la. Naji an ka bato minɛ. A ka n bɛ taa sedi ta misiri la. Muso wɛrɛ b'a nin tɔlɔ cogo di? E wuli k'i seli, e k'i wuli k'i seli. A ka wuli bɛna se e gɛlɛnkara la wa? Ko ye. An y'a fɔ. Laji bɛ taa nin. Ko. E bɛ manamana, i tɛ manamana fini min kara de minɛ. A banna dɛ. E bɛ fini fɛn o fɛn kara Ne den ye nin wari de bila ka na di ne ma ko n k'a kala de. Da gɛlɛn. N y'o de don sisan. A ka fɔ yɛrɛ tɛ gina dɛ ko fɔ ma. Kira ko an bɛ kuma fɛn ɲɛna e bɛ wuli dɔrɔn e den nana. An tile. Sani tile. Ne den nana koyi. E den nana quoi? Ni biɲɛ bɔra min? Fiɲɛ duma. Ni biɲɛ bɔra min? Fiɲɛ duma. Ni biɲɛ bɔra min? Fiɲɛ duma. Ne den nana. Tiɲɛ yɛrɛ la. I ma den sa. Segi. Ne den. Ala. Sani bila bɔ kɔnɔ kɛ. Ala. I dɔn mɔla dɔ fɔlɔ. I dɔn n den na yira bɛɛ la fɔlɔ. Naji e bɛ min ɲini e b'o sɔrɔ. Ala. Ne den nana. Bebe sigilen bila. Ne den yeli ɲɛngoya wara kojugu e la. Fantan ɲɛngo, fantan asiri. Bigo ne den na a sigilen don a nɔ la. A tɛ wuli ka o lajɛ. N'Ala sɔnna ma, ne den bɛna jatigɛ ka bɔ e ni Laji la yan nɔ. Nin y'a bannen de. Taxi n ka minɛnw bɛ taxi kɔnɔ wa ta ka na. Aw denkɛ e bɔra jamana jumɛn? Ko minɛnw nana fɔlɔ a bɛ taxi kɔnɔ e janga an ka mɔgɔ ɲɛnama kan. Ko an k'a fɔ sa e yɛrɛ ko mɔgɔ kana fɛn ma ko ma e y'o an k'a fɔ. E bɔra dugu jumɛn? Bon n bɔra Marɔku. A bɔra Mɔnɔku. Mɔnɔku. Mɔnɔkukaw bɛ di? Aw jɛmɔgɔw bɛ. Aw ni baara. E bonyara dɛ. Wari tɛ yen dɛ. N'i ta kɛ kun ye ko wari foyi a mana bɔ. Basigi kɛ ni aw y'a ye ko mɔgɔ min bɔra ko ka kalan dɔrɔn a banna. I yɛrɛ min an bɛna kuma kelen fɔ e ye. Fantanya tɛ mɔgɔ si danbe ye. E y'a mɛn wa? E den nana bi e den donna so kɔnɔ waati min na o y'a sɔrɔ an bɛ kulonkɛ la an tun bɛ ka Laji de kɔnɔ fɔ. O tiɲɛ tɛ wa? E den nana dɔrɔn e bɛ nin e yɔ ma e den nana dɛ an bɛ o fɔ an t'a ye wariko ye an t'a ye wariko ye. E den bɛ na wari waati min na a mana sɔrɔ an tun tɛ Laji kɔrɔfɔ n ka juru b'i ni cɛ de la so juru an b'o de kuma la. Kira ko e yɔ ale ni e ma kɛ sinamɛ ye kɔni i yiraja. I tulo bɛ n na a bɛ ka min fɔ nin ye an ka ka kuma fɔ. E den nana an wulila k'a fɔ e ko e so wari bɛ Naji la n ko n'i ma kɛ sinamɛ ye i ka kɛ hɔnɔ kɔni ye e ko Naji ma ko 1000 bɔra so sara la e ka kila k'a fɔ ma tuguni ko 1000 bɔra so sara la e den nana dɔrɔn e wulila dɔrɔn ka yɔrɔ bɛɛ kɛ maka ye an ma se ka foyi faamuya o la o de kosɔn an ko i ma. A banna 1000 ne da de 1000 bɔra la a farala 1000 a farala kan n ka so sara a bɛ sara n kɛra hɔrɔn ye n kɛra ɲamakala ye a bɛ bɔ. Safɛ an ma min faamuya sotigi jamana tɛ yen e berebereba n'i kɛra k'i ka ɔrɔbu nin kɔnɔna fa e b'i jɔ ko e di sigɛti ye a bonyalen bɛ i b'a fɔ ko e kaburu kɔnɔ toto ko e bonyalen don e den ka na kɛ an fana b'o la wa an fana ka efirani fana bɛ yen nɔ n'Ala sɔnna ma a fana bɛ kɛ fɛn ye e jɔ mɔgɔ ka dɔ bɛ dɛ.
Maman, itu tanah. Maman, mana cido lah? Cila. Mau balik masih kata dona mana cido cili mana tu mana lagi. Mana? Alah garis ni mana? Ala ki tanya. Wallahi, ne de ne ngani ke imam benela. Ne tlago ngani ke manjukune. Ala ti to ko abada. Ala ki tanya. Awo. Je voulais te dire que dans la vie tout dépend de ta volonté. Je viens pour te dire que dans ta vie n'oublie pas d'adorer Dieu. Je voulais te dire que dans la vie tout dépend de ta volonté. Itu nyama ikan belanja saya. Dengan nasi cila. Obéir. N'oublie pas mon frère, aïe, n'oublie pas ma soeur, ouais, je te le dis mon ami, ne sois pas ingrat. À la ère, n'oublie pas Tiens, tiens. Marisa nere message qui m'a sent 5 ans de solo pour pisco. Tiens, ni yana de, ni voilà. Jangan bisou le gars ça. Non, bisou le gars. Sabina. Je voulais te dire que dans la vie tout dépend de ta volonté. Je viens pour te dire que Ouais, radio. Ya bebo ça. Ya bebo ça. On l'appelle là. Delelo. Bebo ça. Ya radio. Aguanta. Dans ta vie, n'oublie pas d'adorer Dieu. N'oublie la forme d'affaires quand on naka à la bateau. C'est l'idiot à la ye, c'est l'ika à la faux. Massa à la yere de ko, konaye à l'effort. Femina à bojiti au tout malade. Dani massa, il faut qu'il parle. Prince. Oui, soro. Ya tadi. Ya tadi. Ya tadi. Ngane. Ngomong Dai. Prince. Don't defend me yet. Ijo. Isa mamu taso. Min gilera. Ya hawa min gilera. Dans ta vie, n'oublie pas d'adorer Dieu. N'oublie la forme d'affaires quand on naka à la bateau. C'est l'idiot à la ye, c'est l'ika à la faux. Massa à la yere de ko, konaye à l'effort. Femina à bojiti au tout malade. Dani massa. Aja na jula. Eso ina mna ni yogo de do naji muya ni chorota. Sara na dema. Elaji. Muya na kaji. Elaji. Kina ko yako ni kasa mali sa. Elaji tara mungende na naji. Yogo de beto ko mine etani. Ko mo ne bla muna. Naji sa ga fi ni. Sa den jogi naji. Kina ya kura sa. Anta doctor sola. Anta doctor sola. Anta doctor sola. Elaji na mu. Ça va. Ça va bien. Kan mami. Kan feje. Iba. Don. Daira fama. Don. Cɛ anw bɛnna ci mun kan a yana bɔra n ye wari sara gɛrɛ na bɔ Diyara ne ta. bon nin ye 20,000 ye Awɔ. i b'o minɛ i bɛ finiw san i b'i labɛn n'o ye quoi Awɔ. bon o de kun don n nana o de la Diyara n yɛrɛ de. N'Ala sɔnna ma i kɛ pewu n bɛna labɛn ka ɲɛ f'i yɛrɛ dabali bɛ ban. non o ka ɲi k'an bɛ o la n nana o de la Awɔ k'an bɛ merci. Non, ma, ma, basi foi ma desre, no. Kama no fana turu da ne fu. Ancle. Ça va? Nako.
kuma ne wuli ne kunkolo bɛɛ de ɲagamina je fari dun an tɛ taa sigi so kɔnɔ k'an sigi so kɔnɔ ne kun bɛ ko ne b'a ɲɛf'i ɲɛna kɛ Laji ye min kɛ ne den na Laji ka taa vagabond wele ka na kɛ ne den na ne den ɲɛngoya min bɛ Laji la ala ba ka ja kaja wara wallahi Laji n yɛrɛ ɲɛ Laji ni vagabond bɛ complot la ne den kama n yɛrɛ ɲɛ de y'a ye lamɛta kaja wara a ɲɛfɔ Kilakɔrɔ ɲɛna ma n bɛna fi f'i la m'a fɔ k'i kɛ wele tɔgɔ la m'a fɔ k'i kɛ wele tɔgɔ la ma kaja wara a ɲɛfɔ a ɲɛna dɛ n'a ma fɛn min ye a kana mɔgɔ bisigi dɛ e de la sa i bɛ lamɛn a ye lamɛn Kilako n tɛ dɔ wɛrɛ f'i ɲɛna dɛ a tɛ si bɔ n tɛgɛ la fɔlɔ wallahi i y'a fɔ si bɔ ne tɛgɛ la fɔlɔ i ye Laji jogo fɔ togo a kɛra ten lamɛn n ka kuma fɔ ka ɲi n'i ye lamɛn i bɛ n jabɔ n'i ma lamɛn dɔrɔn i tɛ n jabɔ ne bɛna min f'i ɲɛna komi n'i y'a ye n walawalalen tɛ n bɔra sunɔgɔ de la sisan o de kosɔn n walawalalen tɛ mais o n'a ta ta k'i tɛ se k'i ka ko to kunbala na k'a fɔ ko n tɛ seko kɛ i m'a ye ne tun bɛ kulu yɔrɔ de la ani sɛnɛkɛyɔrɔ n bɔra yen dɔrɔn taara n da dɔɔnin ko n bɛ sunɔgɔ dɔrɔn e ka appel donna n giriba taara de o la ka wuli ka na i b'a kalama ne y'o de f'i ɲɛna n'i ma nin bɛɛ ka du da du kɔnɔ a tɛ ne ko Laji tɛ a tatɔ tɛ nin mɔgɔ